الحمد لله القائل في محكم تنزيله يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين. سلام من الله عليكم ورحمة من لدنه وبركات. Foli ani tanni ante segante nyine ko kura kura ya aw ye sanga ani wati belajelen aw minnu b'a ka baaraw bila k'aw matarafalen to an na Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kan an bɛ aw bisimila ladabu kɛnɛ kɔnɔna na ne ni aw an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ mara cogo ɲuman i n'a fɔ alisilamɛya diinɛ a y'a laɲini an fɛ cogo min na an ka silamɛya diinɛ in a kiiti caman ne ni aw bɛɛ lajɛlen an bɛ faamuyali ni walanwalali sɔrɔ u la fo an sigiyɔrɔw la ani an ka malimatubaw i n'a fɔ laadala an n'olu de bɛ masala yani an ka don an ka bi baabu kɔnɔna na an bɛ foli bila an ka Seyida la Seyida Fatima salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Kɔni baasi t'i la. Alhamdulillah an b'ala tanu jaabi baasi foyi tɛ yen nɔ. Ayiwa i bisimila an ka plateau in kan. Sa. Fo ka taa se malimatu Seyida Hindu Kulubali. Seyida salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. Kɔni baasi t'i la. Alhamdulillah. Masha Allah. I bisimila. Saha. I n'a fɔ aw yɛrɛ kun ɲɛ b'a la cogo min na i ko laadala an n'an ka ni malimatubaw de an bɛ jɛ ka masala ka se ka faamuyali sɔrɔ an ka diinɛ kunkun a n'a ɲɛɲɛ lamɔko ɲuman bɛ se ka sabati an ka denbayaw kɔnɔna na o kadara kɔnɔna na an b'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati minnu na nin ye n'o ye sungaloma kɔnɔ Shaaban waati barikamaw de don siga t'a la belebele fana bɛ ka a terun ka gɛrɛ ka na n'o de ye sunkalo ye kalo min ni Ala ye a bonya ka fisamantiyaw caman kɛ a kɔnɔna na ka kobaw caman kɛ a kɔnɔna na n'a fɔra sunkalo an b'a dɔn k'a fɔ o tɛ ko dogolen alisilamɛ ka ɲɛnamaya kɔnɔna na o kadara kɔnɔna na an ka bi dakun o de bɛ tali kɛ silamɛ ɲuman yɛrɛ bɛ se ka labɛn jumɛn ni jumɛn de sabati ka sunkalo makɔnɔ o la an b'an ka ɲininkali fɔlɔfɔlɔ ka tɛnku Seyida Fatima la Seyida Fatima silamɛ ɲuman kan ka labɛn jumɛn sabati ka ko sunkalo seli ɲɛ. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salamu ala rasulillah. Seyida jaabi k'i fo k'i barikada k'i wale ɲuman dɔn. Tiɲɛ na i bɔlen filɛ ka ɲininkali min kɛ ɲininkali barikamaba dɔ ɲininkali nafamaba dɔ. Ko silamɛ ɲuman kan ka labɛn jumɛn de kɛ ka sunkalo kunbɛn. Seyida o dɔ de ye nisɔndiya ye o dɔ de ye farifoni ye sabula ka d'a kan an bɛ ka don kalo la kalo min ka bon an bɛna kalo kunbɛn kalo min ye nahɔrɔma kalo ye an bɛna kalo kunbɛn kalo min ni ale baraju bɛ double donc an kan ka nisɔndiya k'an fariw foni ka Ala barika da ka Ala wale ɲuman dɔn ko sunkalo kura bɛ ka nalen k'an bolo fila kɛ ka fɛn in kunbɛn Seyida salongo an ni mɔgɔ caman y'a kunbɛn ɲɔgɔn bolo mais olu caman nɔgɔ mana dɛ donc an bɛ Ala barika da k'a nisɔndiya ka tila ka Ala wale ɲuman dɔn sabula ka d'a kan ko sunkalo kura bɛ ka nalen Seyida an ka nisɔndiya caya ka nin kalo in kunbɛn an ka tila k'an kɔnɔnaw jɛya ka ŋaniya ɲuman ta ka kalo in kunbɛn Seyida sabula ka d'a kan silamɛ ka baara bɛɛ lajɛlen min kɛ ni ŋaniya ye kira ka hadisa bɛ y'a fɔ an ɲɛna innamal a'malu binniyati ko baara o baara ŋaniya de bɛ a la donc ni anw ye nisɔndiya ta ka sunkalo kalo barikama in kunbɛn ka lahɔrɔma kalo in kunbɛn donc an ka ŋaniya siri dɛ jɔn bɛ ŋaniya siri cogo di Seyida ka sunkalo kunbɛn i n'i ma cɛla la ŋaniya ɲuman siri i ni ka Ala cɛla la Ala e de ye sunkalo yira an kɛnɛma na mina nin kɛ e Ala k'an dɛmɛ k'a ni kɛnɛya diya k'a farifoni diya k'a bɛɛ kɛ nisɔndiya ni farifoni Ala o nɔgɔya ma dɛ silamɛ ɲuman kan ka Ala barikada ka tila k'i nisɔndiya ka ŋaniya kura ta ne ka cɛlasigi baara kɛ cogo di baara bɛɛ lajɛlen i b'a ŋaniya siri ka nin kaloba in kunbɛn Seyida mɔgɔ in yɛrɛ ye dɛ kalo min kɔni ni an bɛ ka don a kɔnɔna na nisɔndiya de bɛ an ye ani farifoni ani dusukun ɲumanya o ni ŋaniya ɲumanya et surtout anw musow anw de ye kotigiw ye nin kalo in na donc an ka ŋaniya ɲɛ ka kalo in kunbɛn k'an ŋaniya ɲɛ an ka kɛtaw la ka an ŋaniya ɲɛ an ka fɔtaw la mun kosɔn an bɛ se ka kalo barikama in kunbɛn cogo min na n'o kɛra dɔrɔn i b'a ye an b'a kunbɛn ni an bolo fila ye an b'a kunbɛn ni hɔrɔma caman ye wa an bɛna fɛn sɔrɔ a kɔnɔna na an yɛrɛ ma sigi ni fɛn min ye fiyewu Ala k'a ɲɛ ka di an ma. Amina yarabi Seyida an b'a dɔn k'a fɔ n'a fɔra sunkalo o ye silamɛw ka promo kalo ye ka d'a kan an b'a dɔn k'a fɔ sunkalo ye kalo barikama ye kalo min n'i ye ɲumanya kelen k'a kɔnɔna na Ala b'a double ka se hakɛyaw caman na fo jɔn yɛrɛ tɛ hakɛya min dɔn o la i bɔra k'a fɔ an ɲɛna sisan ko an k'an ka nisɔndiya
ayiwa Seyida an kɔni an bɛ se ka nisɔndiya nka ma d'a la ni bɛɛ bɛ se ka nisɔndiya dɛ ka d'a kan ni sunkalo sera dɔw ka furudimi bɛ wuli ayiwa Seyida e yɛrɛ b'a kalama tension ani diabète dɔw ka o bɛ wuli o kuma na ne ko ka nisɔndiya ma d'a la ni bɛɛ bɛ se ka nisɔndiya nka mais Seyida e yɛrɛ bɔlen filɛ nin ye k'a fɔ ko promo kalo de don n'a fɔra ko Maltel bɛna promo kɛ n ko an bɛ nisɔndiya ka taa crédit ta ko bɛ double hali n'a sɔrɔ i ka warinin tɔ ni bɛɛ Orange bɛna promo kɛ an bɛ nisɔndiya ka taa crédit ta ko promo bɛna kɛ mais ala faama min ye an da a bɛ k'an kɔlɔsi a b'an ka fɛn bɛɛ kalama gindo la bange na o de ka promo bɛna ale Seyida donc an kan ka nisɔndiya de k'an bolo fila kɛ k'a kunbɛn mɔgɔ sɔn an na double caman sɔrɔ ka bɔ ala yɔrɔ la ala de ye an da wa ale de bɛ k'an bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi ale de bɛna an bɛɛ faga ale bɛ ka promo min kɛ Seyida ni an ye caman sɔrɔ o la yɔrɔ an ni yɔrɔ bɛ bonya dɛ donc an ka nisɔndiya ka fɛn kunbɛn o de hɛrɛ ka bon an bɛɛ lajɛlen ma en tant que ni an ko an ye silamɛw ye Seyida a bɛ kuma silamɛw de fɛ silamɛ ɲuman de ko don kalo in bɛ ka na olu de ye ayiwa ala k'an kɛ silamɛ ɲumanw ye Seyida an b'a dɔn k'a fɔ nin ko ninnu a ma nɔgɔ a tɛ taa ni limaniya ani ala ɲɛsiranɲɛ an yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ sun yɛrɛ dabɔkun ye o ye donc ni limaniya ma sabati mɔgɔ min yɔrɔ ni ala ɲɛsiranya ma labɔli kɛ i tɛ se ka nisɔndiya ni nin hɛrɛ ko ninnu nali ye an bɛ ala de deli hali bi faamuyali ko ɲuman ala k'o nɔgɔya an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ye ka an kunda Seyida Hindu kan Seyida Hindu ayiwa Seyida Fatima ko k'an ka nisɔndiya dɛ est ce que bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nisɔndiya ma d'a la ni ayiwa dugurelaka ninnu ayiwa ani maninka ninnu n'olu bɛ se ka nisɔndiya ni sunkalo donni ye dɛ mɔgɔ bɛ nisɔndiya n'a ye ayiwa baasi tɛ mɔgɔ bɛ nisɔndiya ni a ye sabula bɛɛ ni i fanga danyɔrɔ bɛɛ ni i seko o ye tiɲɛ ala kira nɛɛma ni kisi b'a ye ale ni a ka sahabaw ni sunkalo tun bɛ ka surunya i b'a ye u bɛ nisɔndiya u bɛ to ka ɲɔgɔn bɔ a kalama bi ye Sha'aban tile joli ye sunkalo tɔ ye tile joli ye u bɛ to ka ɲɔgɔn ɲininka o la misiri la walima ala kira kɛrɛfɛ nɛɛma ni kisi b'a ye o la bi n'a ma ɲɛ ko calendrier bɔra téléphone yɛrɛ n'i y'a lajɛ i bɛ wagati dɔn i bɛ sunkalo wagati dɔn donc a ma se ɲɛkumu ma a ma se dimi ma Seyida e kunkolo de bɛ dimi kuma bɛɛ a ye tension ta k'a lajɛ e ta ye furudimi ye t'a lajɛ ayiwa to ka daraka dɔrɔn dun i ka seli fana walima lansara ma kɔnɔ tile la n'i bɛ se i b'o dɔn o la sunkalo kunbɛla nisɔndiya la Seyida y'a fɔ cogo min na jurumu yafa kalo de don sitana bɛ fereke nɛgɛjɔlɔkɔ la mais o y'a ye min m'a ta bɔ ka bila ye n'i ka sitana bɔ ka bila a tɛ fereke Seyida n'i ma walawala ka ɲɛ a Seydi Sherifu Usmani Madani Hayidara a y'o bungulatigɛ an bɛɛ ye dɛ ayiwa sunkalo la n'a fɔra ko sitana bɛ fereke nɛgɛjɔlɔkɔ la mɔgɔ yɛrɛ de b'i ka sitana fereke ayiwa juru tɛ i n'a fɔ ala b'o don sitana na k'a fereke ayiwa anw y'a faamuya ten de dɛ i ka sutura kɛ a ɲɛ 40 ma i n'a fɔ kɔrɔlen i b'a kɛ cogo min na sunkalo la dɔw de bɛ yen nɔ olu ka feerefɛn sugu tɛ diya n'u m'u yɛrɛ dayɛlɛ ka cɛw fitinɛ o ye jurumukoba ye o bɛ double de baraji bɛ double cogo min na o jurumu fana bɛ double ten de sunkalo natɔ min filɛ nin ye n'i b'a kunbɛn nisɔndiya ye Seyida a k'a sɔrɔ sunjuru t'i la salon nasi ni sunjuru bɛ anw dɔw la ka salon ta fara o kan an b'an ka sunkalo kunbɛn ni nisɔndiya ye cogo di o de ye ka taa jaba ni layi caman san ka na bila ka taa nafɛnw caman san ka na bila feerekɛlaw fana b'a kunbɛn ni fɛnw bɛɛ gɛlɛyali ye sunkalo kunbɛn ni nisɔndiya ye anw y'a faamuya contraire de la Seyida ala kira n'a ka sahabaw tun b'a kɛ cogo min na sunkalo natɔ u bɛ nisɔndiya ko ala bɛna yafa an jurumuw ma wa u b'u yɔrɔ jɛnya ala kota bɛɛ lajɛlen de la sunkalo don sunkalo tɛ nkalontigɛ ye silamɛ ma haramu ye mais i b'a sɔrɔ sunkalo natɔ la dɔw de bɛ nkalon tigɛ ka feerefɛn san k'a stocker k'a kɛ ɲɔgɔn kan ko n y'a san nin de la sunkalo natɔ min filɛ pour que n ka se k'a feere Seyida kabakoba Seyida a ma nɔgɔn koyi a ma nɔgɔn dɛ sunkalo la i b'a sɔrɔ ni sunkalo sela dɔw bɛ seli ka seli fo mɛridi mais yanni sunkalo cɛ i b'a kunbɛn cogo min na dɛ o de ye seli kɛli ye a wagati la Seyida sunkalo la an bɛ misiri la wagati bɛɛ mais sunkalo natɔ de la i bɛ kɛ misiri la o la sunkalo mana n'i sɔrɔ misiri la sunkalo b'a tɔ ɲɛ i bolo ka kɔn sunkalo ɲɛ i bɛ kɛ misiri de la fɔlɔ mais anw bɛ sunkalo kunbɛn ni misiri taga de ye sarakati min n'i b'a bɔ sunkalo la o k'a sɔrɔ i ye sarakabɔla ɲuman ye yanni sunkalo cɛ a k'a sɔrɔ a ɲagaminen tɛ sunkalo kunbɛlan ka ca Seyida anw b'a kunbɛn dɔrɔn n taala nafɛnw san k'a sɔrɔ sunjuru dalen bɛ anw kan na ka taa tɔmiw san k'a sɔrɔ anw daw tigɛlen bɛ ɲɔgɔn na anw yafalen tɛ ɲɔgɔn ma sinjiw tigɛlen dengokɛlaw la uniforme sanna karisa ye a ma san ye an ka sunkalo kunbɛlan a fɔ man di Seyida et surtout an balakaw bolo juru bɛ muso caman na dɛ Seyida sunjuru ni e ka juru bɛ mɔgɔ la a ko ni sunkalo sela n b'a sara sisan b'a sɔrɔ i bɛ k'i kan yegeru k'a tigi filɛ ala faama dun
o min y'an dan ni o b'an dɔn e tɛ se de k'a sara ala b'o dɔn i bɛ se yɛrɛ y'i ban ala b'o dɔn sunkalo natɔ e bele bɛ k'i nisɔndiya ka jabayiradenw ni sumalaw sa k'o sitɔke a t'o bɛɛ kun bɔ Seyida ala ta in ɲini k'o kɛ o de y'i ma fardu ayini ye wajibi bilen don i kan tant que k'i bɛ ka nisɔndiya ka sunkalo kunbɛn ka gilasiw commandé walima ka kangaliba bɔrɔw ta juru min b'i kana o sara taa i yɛrɛ contrôler docteur fɛ n'a k'i bɛ se ka sun i k'i labɛn ka sunkalo kɔnɔ Seyida y'a fɔ i k'a kunbɛn ni sabali ye i k'a kunbɛn ni ŋaniya ɲumanya ye baarakɛla minnu b'i bolo tant que sunkalo bɛ kana to ka baara fɛkɛya u kan dɔɔni ayiwa wa i wolodenw ni sunkalo jɔra de baara bɛ caya Seyida a ma nɔgɔn dɛ ni sunkalo jɔra yɛrɛ b'a kalama baara bɛ caya mɔni bɛ tobi kangaliba bɛ tobi i yɛrɛ ka wuli Seyida surafana bɛ tobi n'i b'a dɔn k'o bɛɛ kɛli ka di ye a tila i n'i ka baarakɛla cɛ ka baara tila i n'i ka baarakɛla cɛ silamɛ b'o kɛ sunkalo bonya kama Seyida kumana patron ye jɔn ye baarakɛla ye jɔn ye silamɛ b'o kɛ sunkalo bonya de kama sunkalo la baarakɛyɔrɔ la dɔw bɛ jigin joona parce que ko n ka baarakɛlaw bɛ sun na sunkalo kan ka kunbɛn ni nin bɛɛ de ye Allahu akbar i dalen ala la kɔni sunkalo la a bɛ min da i kan dɛ i ka maradenw sun b'o kelen de da olu kan mais Seyida kɛ i ka kuma latigɛ tɛ anw yɛrɛ i b'a sɔrɔ n'i ka diɲɛlatigɛ kow bɛ yen nɔ misaliya la kɔɲɔ b'i bolo walima denwuli b'i bolo walima paricɛ b'i bolo i b'a sɔrɔ depuis kalo 2 ou bien kalo 3 ɲɔgɔn na a bɛ bɛn ka labɛnw sabati a bɛ taa finiw san ka bila samara bɛ san ka bila ayiwa a bɛna wari min kɛ ka jeliw sɔn o bɛɛ bɛ programme ka bila mais nin kaloba in nin kaloba in labɛn de ye Seyida y'a fɔ tan sabali caman ta ka bila i dusukun na ka bila ka kalo in makɔnɔ limaniya sabu ala yɛrɛ ko sun ye limaniya de ye o la'allakum tattakuna kutiba alaykum siyam kama kutiba ala lazina min qablikum la'allakum tattakun sun yɛrɛ nana sɔrɔ o takuwa tɛ e la Seyida sun kɔni kɛla tɔ k'a jɛn de ala ɲɛsiranya de b'a to i bɛ hinɛ i ka maradenw na ko sunkalo bɛ kana ala ɲɛsiranya o de b'a to i bɛ t'i yɛrɛ contrôler ne b'a fɛ ka sun wa juru min b'i la ala ɲɛsiranya de b'a to i b'o sara yanni sunkalo ka se i bɛ nisɔndiya i fari bɛ foni nka n'a fɔla ko Saabanu jɔla ka se tile 27 ma nin ye i b'a sɔrɔ an dɔw ka ji bɛ jigin an ka ton na banakɔrɔw bɛɛ bɛ wuli an bɛ commencer ka timinangoya parce que sunkalo bɛ ka nale te min bɛna jɔ kama sɔrɔ a t'o bɛɛ kun bɔ o Seyida hakili ɲuman ala k'o di an ma amina ya rabbi Seyida an bɛ ala deli fɛn ninnu a faamuyaliw de ma kɛ i y'a ye faamuyaliw de ma kɛ adamaden yɛrɛ kuma dɔw la i b'a sɔrɔ an ka hɛrɛ an tɛ ɲɛsin o ma kuma caman fɛn minnu ni a bɛ tɔɔrɔ sama ka se an ma a bɛ an don ganganw na i b'a sɔrɔ adamaden bɛ boli ka ɲɛsin o de ma an bɛ ala deli hakili ɲuman ala k'o di an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma Seyida a ka kan fana an ka dugawu kɛ ala ka a yira an kɛnɛ na dɛ o tɛ tiɲɛ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ fo a tɔ tora tilenin kelen dɔrɔn ayiwa ayiwa an bɛ ala deli ala ka a yira an bɛɛ lajɛlen kɛnɛ na ani silamɛ bɛɛ lajɛlen kɛnɛ na ka a musakaw bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ni ala ka diɲɛ ye o kumana Seyida Sabanɛ ladilikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin an balakaw ma komi e yɛrɛ y'a fɔ ko sunkalo in ye an balakaw de ta ye aw ta de don ayiwa an falakaw sɔnn'o ma alhamdulillah Seyida jaabi ko sunkalo ye an musow ta ye fo an musow fɛnɛ k'a dɔn fɔlɔ ko sunkalo ye silamɛya jɔsen 5 min ni an bɛ silamɛya min kɔnɔna na ale jɔra jɔsen 5 de kan pied 5 sanfɛ donc ni e ye pied 4 bɛɛ baara pied 1 min bɛ yen ni o ye sun b'a kɔnɔna na Seyida ni e ye sun ta ka bɔ a la k'o bila kɛrɛfɛ e kana da la fiye k'e ka silamɛya jɔlen bɛ to a bɛ jɛn ka kɛrɛni kan mun kama sun yɔrɔnin min bɔra a la dɛ o yɔrɔnin bɛ jɛngɛ sabula ka da kan adamaden jɔsen 2 ni defo ye 1 sɔrɔ ka 1 to i b'a jateminɛ i bɛ cun i bɛ sɔn ka segele i bɛ segele donc sisan ni e y'a 4 bɛɛ ta Seyida ka seli ta k'a bɛɛ ta sun yɔrɔ ko anw ma o furu fɔlɔ Seyida awɔ ko ne ma a furu fɔlɔ m'a bɛɛ furu walima anw ma sunkalo furu Seyida anw musow ko anw m'a furu fɔlɔ walima kɛlen ko ne lajɔlen don anw minnu ye musow ye e lajɔlen don muso ye nin 2 de ye Seyida ni i tɛ denbatigiya la i lajɔlen don e ni arahamani masa ma kuma f'i ye ko karisa k'i bɛ ka denbatigiya bɛɛ kɛ ka tila ka sun daminɛ a ɲɛ ma ko n t'i faga joona mɔgɔ si ni ala ma kuma o la anw minnu ye musow ye an k'a dɔn k'a fɔ muso i ka garizigɛ wagati taa contrôler kɛ i ka tiga traitement ni docteur bɛ karisa i bɛ se ka sun basi foyi t'i sɔrɔ Seyida kana ban ka sun
a dɔn ka fɔ silamɛya jɔn jɔ sen duuru min kan sun bɛ a la kan e kana bɔ a la k'e lajɔlen don sisan ne lafiya kɛra dun ko den de bɛna sɔrɔ an balaka dɔw fana bɛ tila ka ban ka su tuguni k'olu bɛ denbatigɛ la ko sin bɛ ja k'a sɔrɔ sun dɔw sun tɛ o nɔnɔ bɛ anw musow bolo ka don an denw da la mɔni bɛ anw musow bolo ka di an denw ma donc an kan ka nisɔndiya ka fɛn min kunbɛn nisɔndiya bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Seyida ni e y'i sen bɔra k'i bolo fila da i sen kan ko e lajɔlen walima ko den bɛ e bolo e ta bɛna k'a la jumɛn ye e ka baraji bɛ doublé cogo di Seyida an musow ni anw cɛw cɛla la an ka jateminɛ e ye jumɛn kɛ patron na ni o man ɲɛ a karisa e de ye ne denw fa ye e de ye ne ka sotigi ye ne ye nin k'i la a ma bɛn dɛ mais yafa ma Ala kama e ni ne fila ka jɛ ka nisɔndiya ka sunkalo kunbɛn yafa ɲini gwatigikɛ fɛ aw ka nisɔndiya aw ka kɛ tantɔ ka sunkalo kunbɛn mun kosɔn aw bɛna bato minnu kɛ aw bɛna baara minnu kɛ sunkalo kɔnɔna na olu ka baraju ka doublé mais e ɲɛ kumunen don patron kɔrɔ patron ɲɛ kumunen don e kɔrɔ sabula ka da e ye ko dɔ k'a la a ma ɲɛ bon e ma tila ka yafa deli aw bɛna sunkalo kunbɛn ten donc yafa ɲini a fɛ ka kɔn wagati ye o kɔfɛ e ni sinaw cɛla la Seyida i ni kansinamaw cɛla la i kɔnɔ dayɛlɛ bɛɛ ye an karisa ni karisa an kan ka jumɛn de kɛ sunkalo bɛ ka se dɛ gwa ye gwaba ye duba kɔnɔna de don an b'a kɛ cogo di bɛɛ lajɛlen hakilina ɲini ni kɔnɔna jɛlenya ye ni dusukun ɲuman ye ni e y'u gɛrɛla k'u hakilina ɲini dɔ bɛ dɔ dɔn dɔ t'o dɔn e bɛ dɔ dɔn ne t'o dɔn Seyida Hindu bɛ dɔn ne t'o dɔn donc bɛɛ kana ka n'i ta fɔ n'i ye mɔgɔ bila ka na Seyida e min ye ɲɛmɔgɔ ye ko na i ta fɔ n'a nana ka na ta fɔ kana lagosi donc bɛɛ hakilina fara ɲɔgɔn kan mun kosɔn a bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ka bɛɛ kɛ kelen ka sunkalo kunbɛn kɔnɔkulu jɛlen bɛ bi fɔ bolokɔni den kelen tɛ bɛlɛ ta donc aw ka bɛn fɔlen na ka nisɔndiya caya ka bɛn caya ka kɔn wagati ɲɛ n'o kɛra aw bɛ don a kɔnɔna na bɛn kɔnɔna na kelenya kɔnɔna na sabati kɔnɔna na a bɛ sunkalo kunbɛn ni nafama ye donc an k'a lajɛ an ka bɛn kan sinamaw ka bɛn ka sunkalo kunbɛn sinamaw ka bɛn ka sunkalo kunbɛn kɛlɛ bɛ mun ni mun cɛ du kɔnɔnaw na an ka yafa ɲɔgɔn ma Ala subahanahu wa taala jati kama ka promo kaloba in kunbɛn kalo min na n'i ye baraji min kɛ o bɛ doublé o togoya kelen don Seyida y'a fɔ n'i ye jurumu min kɛ o bɛ doublé donc an ka bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka kalo in kunbɛn anw minnu ye muso ye anw de bɛna sunkalo in baara kɛ Seyida an de b'a mɔniw tobi an de b'a kangalibaw tobi mais bɛn tɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ bɔlen ka n'i sigi bɛɛ bɛ sun na mais ne diminen don e kɔrɔ e diminen don ne kɔrɔ e bɛ ka ne ka mɔni yɛrɛ kɛ mais ne ko man di e ye e bɛ ka n dɛmɛ ka ne ka sogo tigɛ ne ko man di e ye donc an ka diya ye nafɔlɔ dɛ an ka kanu na ka fɛn kunbɛn Seyida n'o kɛra an bɛɛ bɔlen k'an sigi an bɛ sun na an bɛ baaraw la sun bɛ an kan dɛ mais an bɛ ka kulon ni ka yɛlɛ min kɛ o b'a tɛmɛ an kan an ka bɛn sabati an ni ɲɔgɔn cɛ ka kɔn wagati ɲɛ Ala k'an sababa bɛn amina ya rabbi faamuyaliko ɲuman Ala ko o nɔgɔya ani lagɛlibaga bɛɛ lajɛlen Seyida Hindu a fɔ Seyida Fatima i bɔra k'a fɔ cogo min na siga t'a la ni bɛn sabatira sigida kɔnɔna na hɛrɛ bɛ jidi sunkalo kalo in hɛrɛ ani bonyamako minnu fana b'a kɔnɔna na an bɛɛ lajɛlen bɛ niyɔrɔ sɔrɔ o la inshallah k'an kun da Seyida Hindu kan Seyida Hindu hali bi e yɛrɛ fana bɛ se ka bilasiralikan jumɛn di an balakaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka sanga ni nin waati ninnu ye alhamdulillahi rabbil alamin Seyida n bɛ Fatima Sabanɛ fo a ka nin kumakan in na sabu ale y'a bɛɛ fɔ ka ban parce que n'a ma ɲɛ ko sunkalo la sotigiw ni sotigimusow de anw de bɛ jɛ ka sunkalo in kɛ ɲɔgɔn fɛ suguri tobibagaw an balakaw don suntigɛ labɛnbagaw anw don wa a ka ca la sunkalo la an balakaw de ye gilasiw ni ŋɔmiw ni fɛnw feerebagaw ye an ka Ala ɲɛsiranya fara an bolodala nin bɛɛ lajɛlen na sunkalo dabɔla Ala ɲɛsiranya k'a b'o jidi n'a kɛla ka e min ta segin kɔ e sen tɛ a baraji la e sen tɛ a fosi la Ala ɲɛsiranya de b'a to i bɛ sabali sunkalo in na k'a tɔɔrɔw kun Ala ɲɛsiranya de b'a to i bɛ yafa Ala ɲɛsiranya de b'a to fɛn bɛ k'i la min man ɲi i b'a kun ka tila k'a bɛn i yɛrɛ ma i nisɔndiyalen Ala ɲɛsiranya de b'a to Seyida sotigi bɛ fitinin min d'i ma i bɛ kun ni o ye ka o don ta in dafɛ suntigɛ bɛ tobi ni nisɔndiya ye Ala ɲɛsiranya de b'o kɛ suntigɛ bɛ dilan ka bɛn a wagati ma Ala ɲɛsiranya de b'a kɛ suguri bɛ dilan haramu t'a la foyi k'a di a dunbagaw ma i b'a dɔn muso mana suntigɛ walima ka suguri dilan a kɔnɔna jɛyalen barajiw de b'a la da tɛ se ka min fɔ mais e min taala jurubaw ta wari min ma di e ma e taala juru ta yan k'a ŋanamu yan karisa bɛ ka sɛ tobi fo n yɛrɛ ka sɛ tobi ayiwa mɔgɔ joli bɛ na sun tigɛ o la o fɛn haramulen na parce que an mana juru ta a tɛ sara la o la fitinin min se b'i ye a kɛ ni o ye i kɔnɔna jɛyalen minnu ye gilasi feerebagaw ye a kun bonya sunkalo la Ala kama dɔ bɛ fara i ka baraji de kan wa i b'a sɔrɔ i ɲɛsini
diɲɛ ta in bɛɛ bɛ ban Seyda y'a fɔ sisan nɔ sunkalo bɛ se min ɲɛnɛ Ala de b'o dɔn n'a sela anw kɛnɛ ɲɛnɛ an kan ka Ala ɲɛsiranya de don sunkalo baara bɛɛ kɔnɔ i denw degi sun na sun fɔ i ka baarakɛla ye wa kana sunkalo baara bɛɛ to baarakɛla bolo wuli i ka dɔ kɛ sabu e b'i ta de la baarakɛla ma taa ta la o bɛ yen ka e dɛmɛ de ɔhɔ i buramuso ni burankɛ minnu bɛ yen u tɔbɔtɔ i ka nisɔndiya ni o ye e sababu la o bɛ se ka sun mais n'i y'a kɛ cogo dɔ la sun bɛ nege bɔ duden bɛɛ la n'i y'i ka rôle jouer sunkalo kɔnɔna la i y'a dɔn ne de ye muso ye ne de bɛ yen k'a bɛɛ dilan sotigi yɛrɛ gɛrɛsɛgɛ bɛ foni fitinin min bɛ sɔrɔ ka na i b'a ye o bɛ aw labɔ Seyda o cikan bɛ n bolo ka fɔ an balakaw ɲɛna sunkaloba in natɔ la ayiwa Seyda Hindu an balakaw bɛɛ lajɛlen ye i ka nin kɔrɔfɔ ninnu lamɛn ayiwa n b'a dɔn k'a fɔ fana lamɛnli kɔfɛ k'a ta ka baara kɛ bɛɛ lajɛlen bɛna o kɛ an bɛ Ala deli hali bi faamuyali ko ɲuman Ala ko o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ma ka da waati n'a a cogoya ka Seyda waati gunna dɔɔni ayiwa muso bɛ yɔrɔ min na yɔrɔ siga t'a la cɛ fɛnɛ bɛ yen nɔ ayiwa mun bɛ fɔ an falakaw fɛnɛ ye alhamdulilahi rabil alamin i yɛrɛ ko wagati korona an bɛ min fɔ an falakaw ɲɛna alakira ba nɛɛma ni kisi b'a ye a ko kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi dutigiw de ye anw marabagaw ye denw bɛɛ lajɛlen kalifa bɛ aw de la maradenw bɛɛ lajɛlen e de bɛ ɲininka u ka kitiw la sunkalo min natɔ filɛ nin ye sun ɲɛfɔ u ye i ka u bisimila k'a yira u la nisɔndiya de don sunkalo ka kan a ka kan ka kunbɛn ni ɲumanya de ye dutigi dɔw bɛ baro t'olu n'u ka denbayaw cɛ bon i ka feerekɛyɔrɔ la ka na deuxième feereko ye premier ka na o wari kɛ k'i ka denbaya labalo wa i den fitinin minnu bɛ so kɔnɔ n'i nana u fara ɲɔgɔn kan i ka seli ni u ye i ka sotigi muso to k'a lajɛ i ka to k'a féliciter parce que a bɛ baara min na a b'a kɛla Ala de kama e tɛna sara Ala de b'a sara mais sunkalo mana don ka n'i ɲɛ kumu ke e bɛ sun na sun gannen e la e tilala bɛ k'i ɲɛ kumu i ka maradenw kɔrɔ u bɛ taa min fo bɛɛ bɛ siran n'a donna bɛɛ bɛ boli Alakira nɛɛma ni kisi b'a ye ale m'a kɛ ten ale kun nisɔn ka di sanga ni wagati bɛɛ sabu nisɔndiya kalo de bɛ ka na e de b'u degi o la e de ye mara tigi ye fitinin mana sɔrɔ nani o ye so i k'i ka denbaya la nisɔndiya ni o ye o cikan bɛ n fɛ ka fɔ an falakaw ɲɛna u ka to ka muso ninnu la nisɔndiya sunkalo ba in na ka to k'a yiru la ne ka sawana i sɛgɛnna dɛ bi ta tile bɔla bi kosɛbɛ dɛ u bɛ baara in ja an bolo ni ci fɔla an balakaw ye falakaw fɛnɛ niyɔrɔba b'a la Seyda nka wagati de koronnen don inchallah n'Ala sɔnna ma Seyda Hindu an faw y'i ka cikan mɛn ni Ala sɔnna ma u bɛna u hakili to a la ka to ka an baw la nisɔndiya ka kumakan dumanw f'u ye ka to k'u féliciter inchallah Seyda Sawane teliyala e yɛrɛ fɛnɛ bɛ ladilikan jumɛn di an falakaw ma ka sanga ni sunkalo ye alhamdulillah Seyda ye min fɔ a tɛ tɛmɛ o kan cogo si la e min ye maratigi ye ni e ye gwatigikɛ ye karisa denmisɛnninw wele k'a ne mago bɛ aw la aw b'a kalama fɛn min bɛ yen wa ne ko poids mun bɛ yen walima ba mun bɛ yen a fɔ Ala ka kaloba natɔ don kalo barikama natɔ don an kan ka mun de kɛ k'a kunbɛn hali n'u ma se ka fɛn fɛn e ɲɛna e y'u sigi dɔrɔn aw kumana o bɛɛ ye dutigi ka foyer dɔ ye f'u ka to ka sigi de an ka to ka kuma foyer kɔnɔna na ni an kumana ka ɲɔgɔn hakilinaw falen hali ni a y'a sɔrɔ Seyda ni an sigira dɔrɔn an musow wariko kuma de fɔ o de bɛ cɛ caman ba a ma donc n'i y'u sigi sisan nɔ k'u hakilina dɔn e y'i ka kɛta kɛ donc sunkalo mana se daga sigita ka ca an falakaw ni an balimakɛw k'a lajɛ u ka dɔɔni fara wari bɔta kan n'u ye dɔ fara o kan fɛnɛ Seyda o fɛnɛ kana kɛ kɛlɛ ni ɲɛkumu fɛnɛ ye k'o tɛ ban dɛ Seyda barika b'i ka nin kuma in na fɛn bɛɛ lajɛlen b'i gɛlɛya mais daga sigita fɛnɛ bɛ caya mais min bɛ di ka kɔrɔ e tɛ foyi fara o kan a ma nɔgɔn an musow bolo donc k'a lajɛ u ka dɔɔni fara wari kan mais u kana o fɛnɛ kɛ ni ɲɛkumu ye Ala ka ɲuman na hɛrɛ ani baden na Ala k'a kɛ an kɛnɛma ɲɛna Seyda Fatima fo ka taa se Seyda Hindu ma foli ani waleɲuman dɔw o y'aw de ta ye hali bi aw ka nin walawalali ninnu na an balakaw u ye aw ka ladilikan mɛn ni Ala sɔnna ma an bɛɛ lajɛlen an bɛna sunkalo in kunbɛn ni muɲu ani sabali ani Ala ɲɛsiranya ani nisɔndiya ani munyamunya ayiwa fɛn min ye an falakaw ye Seyda Fatima i da sera kuma laban min ma barika b'a la kosɛbɛ ni Ala sɔnna ma u bɛna lajɛ ka dɔɔni fara nansɔngɔw kan inchallah an bɛ Ala deli hali bi garizɛgɛ ɲuman Ala k'o di an n'u bɛɛ lajɛlen ma kalo barikama min kundalen filɛ nin ye an ka nin ye Ala ka a se an ɲɛna kɛnɛya la garizɛgɛtigiya la inchallah n'a sera fana a musakaw Ala k'o bɛɛ lajɛlen nɔgɔya an bɛ dugawu kɛ an ka jamana Seyda an bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ nin waati in na a ma nɔgɔn an bɛ dugawu kɛ hɛrɛ ani lafiya
ala ko jidi an ka jamana kɔnɔna na ka cɛbɛn ani kanbɛn sabati a kɔnɔ ani silamɛ jamana kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ni ka da waati n'a cogoya kan an n'aw bila nin yɔrɔ in na ni ala sɔnna ma an b'a fɔ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ shukran lakum wa barakallahu fikum ma assalam